foli ani tan ni la se malaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ a y'a mɛn cogo min na a bɛ waati jan bɔ fɛn min ye baarabila wale o bɛ an ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba dɔw la n'o o ye hôpital du Point G ni CHU don mɔgɔ furakɛyɔrɔ don dɔgɔtɔrɔ fana kalanyɔrɔ fana don olu ta mɛnna sen na fo an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Gabriel Touré n'o fana ye CHU ye mɔgɔ furakɛyɔrɔ don dɔgɔtɔrɔ kalanyɔrɔ fana don olu fana nana don grève kɔnɔna la grève ye mun nana ni a ye laɲiniw ye jumɛn ye an bolokɔrɔ bi fɛn min ye lafasali tɔn jɛkulu ɲɛmaa fila ye olu bɛ an bolokɔrɔ professeur Gida Landouré ka bɔ Point G fo ka taa se Jime Kante ka bɔ Gabriel Touré la an bɛna kuma d'olu ma grève ko ye u ka se ka u da don a la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an b'a daminɛ Gida Landouré la ka se k'a yɛrɛ fɔ an ɲɛna professeur i ni sɔgɔma. N b'a ni sɔgɔma Elbechir. E bɛ se ka i ko fɔ an filɛbagaw ye sanni an ka don babu kɔnɔ. Ne ye professeur Gida Landouré ye ne ye dɔgɔtɔrɔ ye n bɛ fasadimi furakɛyɔrɔ la n'o ye CHU du Point G ye wa n ye syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la famille ne y'o secrétaire général adjoint ye Point G yan. O tɛmɛnen kɔfɛ Jime Kante i ni sɔgɔma. Anba ni sɔgɔma ka kɛ Elbechir. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Alhamdulillah. Jime hakilila jigin i bɛ se k'i yɛrɛ ko fɔ an filɛbagaw ye. Ne tɔgɔ k'a fɔ ko Jime Kante Gabriel Touré baarakɛla ye ɲe Gabriel Touré ye dɔgɔtɔrɔsoba ye Mali kɔnɔ yan min lakodɔnnen don kosɛbɛ. Baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu minnu bɛ ni Gida ye o dankan ɲɛmaa dankan ye Point G o jɛkulu kelen o fana ɲɛmaa dankan de ye ne ye Gabriel Touré kɔnɔ yan. Donc k'a fara o kan jɛkulu in ka kuma lasela ye ne ye. Ayiwa professeur Gida Landouré. Point G grève hakilila jigin la i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna bakuruba kɔnɔna la mun de nana ka na an se nin bolo in ma n'o ye grève illimité baarabila kuda ye. Elbechir i ni ce tuguni n bɛ an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw bɛɛ fo. Donc i b'a dɔn nin grève in illimité in an y'a daminɛ février kalo tile 6 k'a sɔrɔ ka kɔn o ɲɛ an kun ye grève kɛ tile 2 k'a kɛ tile 3 k'a kɛ tile 4 k'a kɛ tile 5 k'a kɛ dɔgɔkun kelen fana ye k'u dɔgɔkun kelen fɔ ɲɔgɔn kɔ nka an ma sigiɲɔgɔnya sɔrɔ ni an ka faamaw ye pour que ka se ka an ka grève kow fɔ pour que an ka se ka an ka laɲiniw ko f'u ye an ka sigi k'a lajɛ fɛn min bɛ se ka kɛ an b'o de sɔrɔ n'an nana se grève illimité nin na. Donc laɲini ye mun ye bi laɲini ye laɲini 12 ye nka n bɛ don damadamanin kɔnɔ dɔrɔn k'o fɔ aw ye. A laɲini fɔlɔ ye mun ye an ka jamana sariya sun dɔ de bɛ yen n'o bɛ fɔ ko loi 98/012 o de sɔsɔra Point G kɔnɔ yan. Wa fana sariya dɔw bɛ yen gouvernement ni syndicat ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to ni syndicaliste b'a ka baara la gouvernement man kan ka bɔ a ka jɔyɔrɔ la ka taa n'a ye a ka baarakɛyɔrɔ la ka taa n'a ye baarakɛyɔrɔ wɛrɛ la. Donc o kɔrɔ ko liberté syndicale ko fana sɔsɔra. Parce que o sariya bon fila ninnu sɔsɔra mun de la parce que an ka secrétaire général yɛrɛ an y'an to grève de la u y'a bɔ an kunna ka taa n'a ye ko k'a bila gouverneur du district de Bamako ka bolo kan. Donc o ma kɛ sariya kɔnɔ o de la an ye wilikajɔ kɛ an ko k'a lasegin ka na parce que jamana sariya sɔsɔra syndicat ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu bɛ yen olu fana sɔsɔra. A filanan ye min ye 2006 ka na 2011 la a ɲinina Point G baarakɛlaw fɛ ko ka wariw fara ɲɔgɔn kan u ka ristournes u ka jɛ o kɔ ko yɔrɔ dɔ bɛna ɲini ka tilan u ni ɲɔgɔn cɛ pour que bɛɛ ka i ka so ni den kelen bila yen. Professeur mɔgɔw b'a mɛn ko ristourne yɛrɛ ye mun de ye? Bon ristourne ye min ye jamana ka sariya dɔ de ye a fɔ ko ni mɔgɔw ye baara kɛ bon kalo 3 o kalo 3 tɔnɔ dɔ bɛ yen n'o sɔrɔla donc musaka dɔw bɛ yen olu bɛ bɔ a la n'o musaka dɔw bɔra a la a tɔnɔ in bɛ tilan 3 ye a tilan 1 o bɛ di baarakɛlaw ma o de ye ristourne ye. Awɔ donc mɔgɔw y'u jɛr'u ka ristourne kɔ fo san 6 donc o wari bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tun bɛ taa $300,000 ani $40,000 ɲɔgɔnna na
donc yɔrɔ sɔrɔla a tilala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 340 ani mɔgɔ 8 o de bɛ lisi kan nka n'i y'a jateminɛ yɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ nana lisi kɔfɛ olu tɔgɔ donna la dɔw ye hali minnu nana lisi kɔfɛ olu yɛrɛ dɔw ye u ka yɔrɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ lisitigiw m'a sɔrɔ donc o wagati la syndicat national secrétaire général n'o ye Isufi Mayiga ye n'ale ye chargé de mission ye bi ministère de la santé la ale de kun y'o ko ɲɛmɔgɔya ye wa ale ni o wagati directeur général adjoint donc gafew b'an bolo yɛrɛ mun b'a jira k'a fɔ olu de kun bɛ wari bila banque la olu de ka signature fana kun bɛ wari bɔ banque la donc o de la anw ko nin laɲini an b'a kɛ gouvernement fɛ parce que gouvernement ka mɔgɔ dɔ de kun bɛ a ko ɲɛma donc mɔgɔ 146 ɲɔgɔn na hali bi olu m'u ka yɔrɔ sɔrɔ u ka wari fana taara u ye wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛn u ma se ka a sɔrɔ dɔw yɛrɛ tanyana ka u ka denmisɛnninw de to olu de bɛ boli la bi pour que k'u ka wari yɛrɛ sɔrɔ donc an ko an bɛ wuli ka an ka o mɔgɔw ka hakɛ ɲini parce que u y'u ka maɲumatɔ wari ni k'o bila kɛrɛfɛ nka o bɛɛ la u m'u ka yɔrɔ sɔrɔ wari fana ma sɔrɔ laɲini sabanan ye min ye o ye mɔgɔ ko ani minan ko n'i y'a jateminɛ e k'a lajɛ ko Point G de ye dɔgɔtɔrɔsoba ye min mɔgɔw bɛɛ bɛ ɲɛsin a ma ni tɔw dɛsɛra k'a fɔ ko urgentiste mɔgɔ mun bɛ baara kɛ urgence la mun bɛ o urgence ko ɲɛdɔn ko mɔgɔ kelen u ti Point G o urgence la médecin généraliste de bilala yen wa médecin généraliste min yɛrɛ bilala yen o ye 2 de ye kelen bɛ na tile 1 baara kɛ ka taa so dɔwɛrɛ bɛ na tile 1 baara kɛ ka taa so tile 2 o tile 2 olu bɛ na tile 1 baara de kɛ donc anw ko o tɛ se ka ɲɛ o de la n'i taara urgence la dɔw bɛ na u bɛ mɛn k'a sɔrɔ magamak'u la ou bien u kunbɛlen tɛ ka ɲɛ ou bien u ka fura tɛ se ka kɛ ka ɲɛ mais jama t'a faamu k'a fɔ hali n'i taara service ninnu na waati dɔw la i bɛ taa sɔrɔ infirmière kelen o de bɛ lit 20 ka taa fo lit 25 o de b'o sérum don o de b'o pikiri kɛ o de b'o jeli furakɛ donc o kɛli ka tugu ɲɔgɔn na ka kɛ ka tugu ɲɔgɔn na o bɛ na ni nisɔngoyaw ye o de bɛ na ni mɔgɔw bɛ na u tɛ furakɛ ka ɲɛ mɔgɔw bɛ na u tɛ kunbɛ ka ɲɛ donc anw ko mɔgɔ ko o b'an na o wagati kelen na i b'a sɔrɔ an ka direction u bɛ ka 100 ani 20 di mɔgɔ dɔw ma k'olu bɛ dondaw kɔlɔsi o mɔgɔw cɛla mɔgɔ dɔw b'a la ko chef de service yɛrɛ de don chef de service bɛ taa i jɔ da la k'a fɔ ko k'i bɛ ticket kɔlɔsi k'a sɔrɔ o dɔgɔtɔrɔso kelen ye mɔgɔw ta n'o ye hôtesse ye k'olu ka sigida la wa olu yɛrɛ bɛ sigida la ko ka o ticket kelen ninnu kɔlɔsi o wari tɛ se ka taa mɔgɔ kuraw ta wa o wari tɛ se ka taa banabaatɔ donna kuraw ta wa ka infirmière kura ani dɔgɔtɔrɔ kuraw ta wa mais u t'o kɛ mais u b'o wariw fusugu k'a bila o fɛn sugu ninnu na ten an ko fana minan ko mɔgɔw b'a fɔ ko minan caman dira Point G ma effectivement u y'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ko minan mun dira Point G ma ko conteneur caman mais Point G cardiologie dusukun dimibaatɔw bɛ furakɛ yɔrɔ min na a fɔra ko ka taa machine dɔ d'ulu ma machine mun bɛ brancher mɔgɔ la ka tile 1 kɛ pour que k'a ka tension ko ɲɛdɔn ou bien k'a ka dusukun panpancogo kɛ ɲɛdɔn u nana n'o minan min ye olu y'a dayɛlɛ olu y'a sɔrɔ ko muso kɔnɔman den dɛ o dusukun panpancogo o lajɛli appareil dɛ u y'o de san ka na k'a sɔrɔ minnu bɛ muso kɔnɔman ninnu fɛ yen olu m'o o minan yɛrɛ ɲini a ka fɔ k'u filila sa ko o minan de dira ninnu ma ayi olu yɛrɛ m'o ɲini donc o b'a jira k'a fɔ u ye nin minan ninnu yɛrɛ commandé u ni dɔgɔtɔrɔ minnu yɛrɛ b'a utiliser olu ma kuma ɲɔgɔn fɛ olu kɔni taara minan dɔw san dɔrɔn kɔfɛ ka an ka wariw latiɲɛ dɔrɔn k'a don minanw na ka na cɔngɔ an kunna yan wa an yɛrɛ ka service la u nana ni minan kura 2 de ye wa hali bi fini de birilen don kan parce que mɔgɔ ɲɛ tɛ yen
ya faamu donc an go oti koye parce que minan mu nyinina olu minan nu olu mana unana ni minan wɛrɛw de o place la hali ambulance ko lajɛ kɛ unana ni ambulance wɔɔrɔ o de nana na ponje kɔnɔna na ponje ye dɔgɔtɔrɔso ye banabaatɔw bɛ ta ka taa yɔrɔ min na aw bɛ to o dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ aw bɛ taa ambulance den 6 de san ka bila o kɔnɔ donc o ɲɛci tɛ yen o ye dɔrɔn k'a jira dɔrɔn k'a fɔ an ye nin kɛ k'a sɔrɔ a nafa kelen a tɛ yen wa ka sɔrɔ ka mobili 5 wɛrɛ kura k'o san k'o di ponje ma k'a sɔrɔ mobili bɛ DG a bolo mobili bɛ directeur bolo mobili kelen fana kun bɛ yen mun bɛ taa ciw kɛ mais u ye 3 fo 4 ɲɔgɔnna dɔ fara a kan tuguni donc an ko ti ɲɛ wa n'i y'a jate minɛ fana an bɔra fɛnw kalama an ka direction kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u ma kalan kɛ a kalan yamaruyama d'u ma u bɔra catégorie dɔ la k'u lapan ka taa n'u ye catégorie dɔ la k'a sɔrɔ a qualification t'u la wa n'an y'a o liste jate minɛ a kɛra mɔgɔ minnu ye ani mɔgɔ minnu n'u bɛ ka sara fu ko 10,000 ko u ka taa yɔrɔw kɔlɔsi ou bien ka taa ponje kɔnɔna ko fɛn dɔw kɔlɔsi olu mɔgɔ kelenw de don o bɛ dalilu bɛ aw bolo wa a dalilu b'an bolo an tɛ ka kuma an kunfɛ o a papier de b'an bolo Bishir ni e kumana tuma o tuma ko ne bɛ papier de bɔ ka bila ɲɛma ni mɔgɔ ko dalula min b'i bolo cogo di dalula filɛ nin ye o nka mɛnna an b'a kuma kɛ mɔgɔ dɔ m'an wele k'a fɔ ko k'an ye kuma fu fɔ ka taa n'an ye sariya la o i y'a faamu donc o b'a to professeur i bɛ hakɛ to an bɛ gɛrɛ Jime la ka a lajɛ olu fana ta fana kun ye jumɛn an bɛ tila ka segin i ma ok baasi tɛ Jime i ni tile Elbishir Jime i ye professeur Landuru lamɛn n ye professeur Landuru lamɛn a ma kuma foyi fɔ a ka kuma kɔnɔna na min balila ne la yalima aw ka gɛlɛyaw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na wa an ka gɛlɛyaw ka surun ɲɔgɔn na an ka gɛlɛya bɛɛ ye gɛlɛya kelen de Elbishir dɔɔni kɛra musalaha la jamana in kɔnɔ a sera sa an ka maaw taw tɔgɔ ma an ka kow fɔ o fɔcogow la Elbishir maa si tɛ kɛ k'a fɔ ko i ye maliden Mali bɛ lahalaya min kɔnɔ bi Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi k'a fɔ ko i bɛ bɔ kɛnɛ kan ka bɔ ni Mali ye ka bɔ n'i ka gɛlɛya dɔw ye ka sɔrɔ vraiment degun ma se hakɛ dɔ ma Elbishir ni fali degunna a bɛ kini kɛ dɛ Pongekaw bɛ kule DDD Gabriel Touré bɛ kule DDD ninnu bɛɛ lajɛlen kunna maa min bɛ Elbishir a man ɲi hali an kana ɲini yɔrɔ jan an kana hali an ɲini yɔrɔ jan fɛn bɛ Ponge ko o ye degun ye o degun kɔrɔkɛ o degun fana ba o ɲɔgɔnna bɛ anw kan yan a ye minanko minnu fɔ Gabriel Touré a ye minanko minnu fɔ ka minan kirikaraw ta ka san cogo juguw la ka na bila service la ka sɔrɔ a ɲɛji tɛ yen o ɲɔ ɲɛlen don anw fɛ yan ka tɛmɛ olu kan an bɛ wagati min na bi bi na an ka yɔrɔ caman bɛ yen service hygiénique a équipement ORL a équipement service wɛrɛw équipement sanna ka na équipement bɛ san mɔgɔ min yɛrɛ bɛ équipement dɔn ni o ye maintenance ye olu tɛ associé a la ni équipement nana mɔgɔ min bi ka kan ka baara kɛ ni a ye misali la i bɛ éco dɔ san kana i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ye éco manipulateur n'olu de bɛ éco dɔn olu ma ɲininka caractéristique foyi ma f'u ɲɛna maintenance ma ɲininka k'a san dɔrɔn ka na parce que peut-être la marché min bɛna di e ka 10% bɔ la walima e ka 5% bɔ la k'a san dɔrɔn walasa ka se k'a bɔ n'u ye k'o yira tele la ko an ye nin san k'a sɔrɔ a ɲɛji kelen tɛ ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔnaw fa minan kalantaw n'a finiw birilen don u kunna u ɲɛji foyi tɛ yen mɔgɔw b'i maɲumatɔ ko o la Elbishir jɔnmaya dunko juguya c'est à dire que jamanenya kafaniya ani yadalenya o de kɛlen don ka nin dɔgɔtɔrɔso bila bɛɛ lajɛlen sigi a sentɛgɛ kɔnɔna na maa dɔw bɛ yen a bɛ jɔyɔrɔ dɔ la n'a ni a jɔyɔrɔ mankan o bɛ k'i disi bɔ o jɔyɔrɔ in na ko karisa wa fo ka taa min kɛ ne n'a tɛ sigi ka kuma i n'a fɔ k'a fɔ ko e de ta don an ma taa se tigification di n'an ka sigi ka kuma an bɛ sigi ka kuma ɲini minnu fɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka jɔyɔrɔ de kama an bɛ sigi ka kuma ɲini u fɛ sinon an n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn don min na o y'a sɔrɔ anw dakɔnɔnin dafalen don olu yɛrɛ dakɔnɔnin dafalen don mais ni ala ye garijɛgɛ d'i ma ka jɔyɔrɔ dɔ kalifa i la k'e ye jama kunko ɲɛnabɔbaga ye kana sɔn ka jɔ kɔmɔgɔ la kana to tɛgɛnsoya kɔnɔna na k'a fɔ ko nin dɔgɔtɔrɔso 2 bɛɛ bɛ grève la wa nin dɔgɔtɔrɔso de ye fantan ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali kɔnɔ n'i kɔnɔna fili la ka kɔnɔna fili i bɛ se k'i ɲɛsin yɔrɔ min na ko o b'i jigi sigi o ye nin de nka ni ala ma fara i kan e ni ala cɛ professeur Landuru ka kuma lamɛn service d'urgence urgentiste kelen t'a kɔnɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ni maaw nana dɔrɔn ko an ka fɛɛrɛ kɛ ko k'u tɔ lase ni population wulila la population t'a ɲini k'a faamu population de bɛ to kule la ko an taara Ponge an taara Gabriel Touré mɔgɔ si ma maga na k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen
bon yɛrɛ kana maga i la a dɔw la o ka fisa k'a fɔ ko mɔgɔ ka maga i la parce que min b'a si dɔn ni o tɛ ni min maga i la a bɛ kɛ si dɔnbali ye a bɛ kɛ ko dɔnbali dɔ ye donc anw ka Gabriel Touré fana kɔnɔ yan anw ye grève daminɛ an ye dɔgɔkun tɛmɛnen an ye tile 3 kɛ a la o bɛ taa sɔrɔ déjà hakilila jiginna novembre 2021 an tun bɛ grève la mais CEDEAO ka sanction nalen an y'an ka an dusu da IMTM ye wele bila an ma k'a fɔ k'an ka jisumanikan koliji la an ye jisumanikan koliji la maa ɲumanw da ɲumanw donna la an ye kɛlɛ jigin ka san kelen k'o di an ka ministre so ma a n'an ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛma walasa an ka se ka sigi ka kuma bonya ni karama kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ crise a ma kɛ wɔyɔ ye a ma kɛ grève ye LBC fo an bɛ don min na ko bi maa si ma kala don i ni na ka bɛn a ye ka lettre sɛbɛn k'a ci ministre ma n ko ministre anw tun bɛ grève la an ye grève suspend ka an to lahalaya min kɔnɔ an bɛ lahalaya kɔnɔ bi min ka jugu ye i tɛ an yamaruya an n'i ka sigi ka kuma an ka ɲɛfɔli kɛ i ye ni min bɛ se ka kɛ o ka kɛ wa wallahi billahi ala de ye seere n bɛ kuma a ma sɔn ka an reçoit LBC mais degun bɛ an kan an ye jɔyɔrɔ ye an ka autorité min ye olu bɛ tɛgɛnsoya la nin tɛ kun o bɛ faamu mais a kumakan duman tɛ da o ye jɔnmaya ye dɛ syndicat o syndicat n b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ i ye politique tɔn ye dɛ mais n'i ye syndicat tɔn de k'a fɔ k'i sigi kun ye jama ka lafasaliba ye jɔnmaya wale minnu bɛ kɛ i tɛ se k'a to sigilen fo n'a y'a sɔrɔ sɔrɔfɛn b'i kɔnɔ Gabriel Touré baarakɛla dɔw bɛ yen a bɛ fɔ minnu ma k'a fɔ ko chercheurs ni o ye an ka professeur dɔw ye LBC 10,200 bɛ ka tigɛ dɔw ka sara la nin y'a san joli ye 8,000 bɛ ka tigɛ ka bɔ dɔw ka sara la a tɛ ka tigɛ ka bɔ maliyɛn si ka sara la n'a bɔra Gabriel Touré baarakɛlaw kelen ɲɔgɔn i b'a fɔ k'a fɔ ko Gabriel Touré y'a damana ko de kɛ fangaw la hali kun jɔnjɔn foyi tɛ a la dɔgɔtɔrɔso minɛnw nana tiɲɛ ka se yɔrɔ la fo tuma dɔw la i mago bɛ papier gansan min na ka photocopie kɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ walima papier gansan ka se k'i ka reçu kɛ k'a d'i ma walima k'i ka ordonnance sɛbɛn a kan walima ka banabagatɔ ka dossier o papier gansan dɔgɔtɔrɔw b'a deli ɲɔgɔn bolo de a ɲɛ ma de ni ordonnance kelen ɲɛ ma ni bulletin d'analyse kelen u bɛ yala de k'a ɲini ɲɔgɔn bolo o gansan o imprimé o tɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso min ka baara ye ko ka maliden bɛɛ lajɛlen jigi sigi mais LBC anw ye lafasalibaw ye jama t'a kalama n'anw sigira ka o kan mais i ka dɔn an bɛ ɲininka la sini lahara an bɛ ɲininka la kɛlɛ in wajibiyara an kan de maa minnu ni olu b'a an ka ministère kunna bi a bɛ ka dɔ tɔgɔ fɔ i ɲɛna i ka dɔn k'a fɔ olu ka tiɲɛni min kɛ Mali kɔnɔ ala kelen dɔrɔn bɛ dɔn olu ka secrétaire général kɔrɔ n'i ye syndicat secrétaire général bɔlen secrétaire général ya la dɔrɔn ka na kɛ conseil technique ministère de la santé la i b'a sɔrɔ a tun bɛ olu ka ci la a ka baara kɛra ka tɔnw ci walasa ale ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o jɔyɔrɔ dira ma bi alhamdulillah mais olu k'i ɲɛsin problème ma k'a ɲɛnabɔ ɲɛsin kelen bɛ min na bi o de ka dossier ta ka don baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u fara fara k'u kɔrɔ ɲɔgɔn na o t'a ɲɛnabɔ i bɛ se ka problème déplacer mais ça va se rattraper donc kuma la surunya la lamɛnbaaw bonya ani gasi kama u kana la jigin an na k'a fɔ k'an bɛ ka kuma k'a kan kɔrɔta mais ni ba degunna a bɛ kini kɛ Jimé o yɔrɔ la ka hakililajigin kɛ Jimé n delila k'a ye i ka débat dɔ la i delila k'a kuma fɔ Clédou sanfɛ kɔrɔ Kassim ka plateau sanfɛla la k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso la lien dɔ de bɛ créer banabagatɔ ani furakɛlibaga ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la ko banabagatɔ yɛrɛ mana fatu i b'a dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ b'i dɛn ka taa bureau kɔnɔ ka kasi tellement que a ma bɛn a ma bon n'a fɔra ko grève bɛ senna bi ko population dɔw bɛ ka jigin dɔgɔtɔrɔ la halisa k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ dɔw de bɛ ka nin grève kɛ walasa u bɛ fɛɛrɛ ka clinique baara ma mun b'e bolo k'a lase u ma mais u t'a dɔn u t'a si dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko baara o baara n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ sariya dɔ de kɔnɔna na Mali sariya kisɛ min ni o bɛ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ waleyaw ani dɔgɔtɔrɔsow ka baara kɛcogo o yɛrɛ y'a yamaruya hali dɔgɔtɔrɔ ka se ka clinique kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔ c'est à dire dɔgɔtɔrɔ ka se ka consultation privée kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔ l'exercice du privé dans le public mais k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw de bɛ ka grève kɛ walasa ka taa o ye dɔgɔtɔrɔso dɔnbagaw ye anw ka syndicat ninnu filɛ nin ye syndicat ninnu bɛɛ tɛ dɔgɔtɔrɔ ye ne tɛ dɔgɔtɔrɔ ye ne bɛ syndicat in na wa a ɲɛma dankan ye min manœuvres b'a la chauffeurs b'a la mɔgɔ wɛrɛw b'a la clinique t'anw bolo an tɛ taa clinique la wa o kalan t'an na a dɔnniya t'an na a nafolo t'an kun a se tɛ an ye a foyi t'an ye mais an bɛ tɔɲɔ don kɔnɔna na an ka hakɛninw nɔfɛ an fana ye denbatigiw de an denw bɛ école de la minnu bɛ sara an musow bɛ nasɔngɔ de bɛ taa musow ma ka taa tobili kɛ an bɛ fini de don musaka o musaka n'a a bɛ e camdalaki ye journaliste ye o musaka ɲɔgɔnna bɛ ne fana da la parce que an bɛɛ lajɛlen ye dutigi ye an bɛ kule fan bɛɛ k'a fɔ ko wagati gɛlɛyara o gɛlɛya wagati ye wagati i bɛ se ka maaw ka saraw tigɛ walima i bɛ se ka tɔɲɔli waleyaw ta ka maaw sɛgɛrɛ walima i bɛ se ka to ka yaala ni mɔgɔw tɔgɔ ye k'a tiɲɛ cogo di ka radios ni telew ta ka tugu i nɔfɛ n taara nin minɛn in di yan fɛ n taara nin kɛ yan fɛ n taara nin fɛ yan fɛ k'a sɔrɔ nkalon don i bɛ k'a kɛ i yɛrɛ ka sɔrɔnin kama
maaw bɛ mun de fɔ bi bi in na k'a fɔ ko a tiɲɛ la vraiment faamaw u bi baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min bɛ kɛnɛyaso kunna vraiment bi a bɛ baara la an y'a ye télé la o don a taara nin matériel di mais o bɛɛ n'a ta an taara an ma dɔgɔtɔrɔsi sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ tɛ yen écoledenw de bɛ yen minnu bɛ yen olu tɛ se k'i furakɛ kalanmɔgɔw syndicats bɛ kɛlɛ la ko ka personnel qualifié k'a di u ma walasa banabagatɔ bɛ se ka kunbɛnni ko ɲuman sɔrɔ ka furakɛli kɛ ɲuman sɔrɔ anw ka laɲini ye laɲini naani de kama améliorer les conditions d'accueil des soins et d'hospitalisation banabagatɔ ka kunbɛn a kunbɛbaga fɛ ka ladani yɔrɔ la min ka sanu ka tila ka furakɛli di a ma ani min ka kan bonya kɔnɔna na ani karama kɔnɔna na layidukan minnu ni olu taara k'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ ye bolonɔ bila kɛ o la olu layidukanw c'est à dire olu ka se ka sabati tenir les engagements améliorer la gouvernance, c'est-à-dire l'avènement d'une bonne gouvernance hospitalière. Dɔgɔtɔrɔsow marabolo u ka se ka falen parce que marako juguya bɛ kɛ sababu ye ka ni dama min bin an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ ala kelen dɔrɔn bɛ de b'a dɔn cam a naaninan ye min ye respecter ce personnel là mettre le personnel dans ses droits c'est-à-dire que i bɛ fɛn fɛn na n ye minɛn san minɛn min bɛ na minɛn tɛna ka na yɛrɛ la baara mɔgɔ de b'a la baara mɔgɔ wale ɲuman dɔn a ka sɛgɛn a n'a ka tɔɲɔ la mais kana to kumaba fɔ ni ko kalantan kɛw la ka se ka maaw kɔ don ɲɔgɔn na nafa foyi tɛ a la mais anw kɔni dusuma kasalen don mais grève man d'an ye dɛ min ka d'an ye o y'a ye an ka sigi a kuma an bɛɛ ye maliden an ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la mais ayiwa a kɔni filɛ nin caman donc professeur Landuru an bɛ segin e ma tuguni yalima an bɛ don min na i ko bi grève est poncé parce que a fɔla aw la ni fo kana se illimité ma an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ ka lasu kosɛbɛ a bɛ ka lamatarafa kosɛbɛ baarakɛlaw fɛ wa Elbechir yani ne ka don o kuma na i b'a dɔn n bɛ n balimakɛ Jimɛ ka kuma sɔn ji la i b'a dɔn papier ko ni bigi ko ni safunɛ ko pour que yɔrɔ ka saniya an y'an dabɔ nin bɛɛ la parce que n'i y'o fɔ mɔgɔw ye a bɛ bonya o hakili ma n bɛ fɛ ka Jimɛ ka kuma sɔn ji la dɔrɔn k'a fɔ anw delila ka kalo 3 kɛ hali bigi ni an t'a sɔrɔ hali bi ne b'o f'i ye o kɔni o bɛ hali bi hali safunɛ min kan ka kɛ ka yɔrɔ furan n'o ye omo mugu ye a tɛ sɔrɔ u bɛ na paquet ni den tan bɛ paquet min na u bɛ n'o di an ka jɔsilikɛlaw ma dɔrɔn o y'a bannen ye o y'i ka kalo safunɛ ji ye yɔrɔ bɛ se ka saniya o la cogo di ɲɛbɛrɛw bɛ yɔrɔ bɛɛ ɲinaw bɛ yɔrɔ bɛɛ i y'a faamu donc yala an ka grève bɛ se ka suit u y'a essayé ka problème kelen min kɛ anw fɛ yan u y'o essayé Gabriel Touré fana na ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na k'a fɔ ko syndicat tɛ kelen ye fila de don k'a fɔ ko minnu kun bɛ ninnu nɔfɛ u bɔr'u nɔfɛ nka ala barika la parce que pongekaw b'a dɔn ko nin ye u ka kunko de ye ne b'o de f'i ye ko depuis an yɛrɛ ye grève daminɛ 2021 ka na se bi ma an ka semaine tɛmɛnen grève illimité daminɛni an ma deli k'a ɲɔgɔn suivi ye wa bi ne bɛ don hôpital da fɛ 8h tuma 7h45 7h50 tuma ne y'a dɔn k'a fɔ ko an ka bi lundi ka fisa ni lundi fana tɔ bɛɛ ye grève suivilen don fo k'a ɲɛ donc a bɛ ka taa a bɛ ka fanga sɔrɔ a bɛ ka fanga sɔrɔ parce que a bɛ ka taa bɛɛ an bɛ laɲini min kɛ u t'o d'an ma mais u bɛ an ka hakɛ wɛrɛw de taraki ka fara a kan donc pongekaw ko u wulila u tɛna jɛn n'o ye a ɲininen don faamaw fɛ u k'a lajɛ u ka segin kɔ parce que k'i ban ka grève-tɔw lamɛn o yɛrɛ ye kɔlɔlɔ dɔ de ye aw tɛ anw lamɛn aw tɛ Gabriel Touré mɔgɔw lamɛn o tuma aw bɛna jɔn de lamɛn anw dun dɔgɔtɔrɔw b'an kɔ joli furakɛlaw b'an kɔ wa banabaatɔ donilaw b'an kɔ wa administration mɔgɔw fana b'an kɔ ni aw m'an lamɛn an de ye olu kumakan ye n'aw m'an lamɛn aw bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ o kɛlɛ in na wa aw bɛ fɛ ka solution sɔrɔ o la wa aw tɛ fɛ ka solution sɔrɔ donc Jimɛ y'a fɔ nin grève a bɛ digi an bɛɛ de la an bɛɛ ka mɔgɔw bɛ na an b'a fɔ grève bɛ yen an bɛɛ ka mɔgɔw bɛ ka makɔnɔni kɛ pour que ka furakɛ parce que u kan ka opérer an bɛɛ ka mɔgɔw bɛ yen minnu an b'a dɔn ni nin grève nin kɛra u bɛ diyagoya ka taa yɔrɔ wɛrɛ u man kan ka taa yɔrɔ min na donc grève kɔni civil kɔni siga fɔ kɔni foyi t'o la mais service minimum ko bɛ cogo di
service minimum bi ka kɛ an y'an ka ŋaniya juman jira ka fɛn yɛrɛ kɛ min bɛ service minimum yɛrɛ sanfɛ an ko jaliji kana jɔ an ko cancer tɔw bɛ furakɛ yɔrɔ min na k'o kana jɔ an ko sida tɔw bɛ t'u ka furaw ta yɔrɔ min na an ko k'o fana kana jɔ wa hali kunkolo tɔw bɛ furakɛ yɔrɔ min na n'an ye gɛrɛbu daminɛ tuma min na an bɛ taa munumunu yen k'a lajɛ gɛrɛbu kɛra cogo di ka mɔgɔ encourager ka fɛn an y'o bɛɛ dabila parce que an ko kunkolo tɔ n'an nana furakɛlikɛyɔrɔ la a man kan an k'a bila ka taa société kɔnɔ parce que o ye danger de ye donc nin bɛɛ an ye nin bɛɛ to mais mɔgɔ minnu ladalen bɛ yen waati n'a point olu ka furakɛliko bɛ kɛ cogo di gɛrɛbu kɔnɔna la waaw service minimum bɛ yen mɔgɔ bɛ yen mun bɛ n'a ka garde ta depuis sɔgɔma sinon i ye service minnu fɔ sa professeur Landry an bɛ tila k'a ye kunnafoni caman na k'a fɔ ko o service de bɛ ta ka jira k'a fɔ ko olu bɛ baara la ko donc ko gɛrɛbu tɛ yen donc o de y'aw ka service minimum ye wa o de la n bɛ k'a f'i ye en réalité pour que k'a jɛya mɔgɔw ye u bɛ n'o service de lajɛ k'o photo ta k'a fɔ ko projet bɛ ka baara kɛ k'a sɔrɔ anw de y'a bɔ an yɛrɛ la k'a fɔ ko ni service ninnu man kan ka datugu parce que dialyse tɔ man kan ka bila sini parce que cancer tɔ man kan ka bila sini kunkolo tɔ ani sida tɔ man kan ka bila sini mais n'olu service ninnu bɔra a la i y'a faamu gɛrɛbu a bɛ ka kɛ fo k'a ɲɛ fo k'a kɛ nisɔndiya y'an bolo wa mɔgɔ si tɛ se ka n'a fɔ fana ko k'a bɛna fɛn wɛrɛ fɔ wa ne nana sɔgɔmada in na hali administration kun videlen don bi n t'a dɔn n'olu fana donna n nɔfɛ de wa ou bien n t'a dɔn min don parce que n ye photo ci journaliste ma k'a jira u la a hakili la n y'a ci e fana ma parce que u bɛ mun kɛ ni mɔgɔw nana dɔrɔn sɔgɔmada fɛ u bɛ mɔgɔw lajɛrɛ k'u ton ɲɔgɔn kan bureau des entrées la k'a fɔ i tɛ don n'i ma ticket ta mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ye banabaatɔ kɔrɔsigilaw ye n'olu tɔɔrɔla ou bien u nana u ka banabaatɔ lajɛ n'u tɔɔrɔla n'a fɔra u tɛ don u b'u ka ticket ta u yɛrɛ ye dɔrɔn ka don donc n'u y'olu ton ɲɔgɔn na dɔrɔn u bɛ sɔn k'o photo ta dɔrɔn k'o fili bɔlɔlɔw la ko point ye baara kɛ k'a sɔrɔ tɛnɛn an ka tɛnɛn bureau des entrées jɔyɔrɔ yɛrɛ a bɛ dɛsɛ mɔgɔw la f'u bɛ taa fo kɛnɛ ma mais bi ne ye photo min ci ma ranger fɔlɔ in mɔgɔ dama damanin dɔrɔn de b'o la wa o kɛra 9h tuma de i y'a faamu donc sika kɔni foyi t'a la k'a fɔ k'an ka gɛrɛbu bɛ ka suit wa n'i y'u ye wuli ka jɔw la ka nkalon tigɛ ka fɛnw fɔ c'est que a digilen d'u la de i y'a faamu awɔ donc professeur an ka babu bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma an bɛna tour laban kɛ maintenant ka kuma di aw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka i hakilinata fɔ population ɲɛna parce que grève in a kɛra cogo cogo a fanba bɛ jouer Mali population de kan ka tɛmɛ jamana marabagaw yɛrɛ kan Jime Kante an bɛ segin e ma tuguni donc an bɛ se k'a fɔ ko grève a sulen don e fana ka yɔrɔ la o jaabi kɔfɛ i ka wele kan ka ɲɛsin population ma grève ko in na i b'o da kan walasa an ka babu kuncɛ an bɛ Gabriel Touré baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ Gabriel Touré la a ka ca ni san 20 ye n ma deli ka grève ye fɔlɔ Gabriel Touré kɔnɔ k'a fɔ ko maaw ye min labato ka tɛmɛ nin kan a ma deli ka kɛ ka sababu kɛ digi dan ye bana ye dɔɔnin kɛra mɔgɔw la ten maintenant o tɛ anw nisɔndiya ko ye n b'o de fɔ k'a fɔ ko jamana bɛ lahalaya min na a man di maa si ye bi ka taa grève la kuma tɛ dɔgɔtɔrɔso mais ni i tiɲɛ ni i ye ɲinini kɛ ka ɲinini kɛ k'a ɲini ka ko lajɛ labɛn hɛrɛ ani baden kɔnɔna k'a sɔrɔ kiiri tɛ woyɔ tɛ k'a fɔ ko kalan ma don ɲin na ka bɛn n'a ye degun dun b'i kan to de bɛ ka fara i ka degun kan banabagatɔw bɛ ka degun e yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔna na i ɲɛ bɛ a la vraiment solution wɛrɛ ma to i bolo quoi donc an bɛ baarakɛlaw fo k'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko halisa an bɛ continuer an ka laɲini ninnu fɛ f'u ka sabati don min na mais an bɛ min ɲini ka bɔ kuma la aw journalistes fɛ o y'a ye a ka kɔlɔsi désinformation na misali la journaliste dɔw bɛ na k'a fɔ ko u bɛna grève cogoya lajɛ ka na anw ɲininka syndicat u bɛ détourner ka taa n'u ye sira wɛrɛ fɛ ka taa fɛn wɛrɛw f'u ɲɛna ka sɔrɔ minnu tɛ tiɲɛ donc an bɛɛ ye mɔgɔ lakodɔnnenw ye an ka numéro bɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ u bɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ u k'an ka numéro ɲini u kana à la source u k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka dɔgɔtɔrɔso minnu kofɔ nin ye dɔgɔtɔrɔso ninnu bɛɛ lajɛlen ye sirabarakɔlɔnni ye maa min ni o bɛ ka furakɛli kɛ bi sini o yɛrɛ bɛ se k'a da a kɔnɔna na baara o baara n'an kɛra k'a fɔ ko ka baarakɛ minɛn sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso in na a bɛ se ka kɛ sini ka an yɛrɛ woloba walima an yɛrɛ furumuso walima an yɛrɛ bakun kisi donc an bɛ kɛlɛ min na an bɛ jama ka kɛlɛ de la
population kan ka kɛlɛ min kɛ mais population t'a bɛɛ kalama wa an t'a bɛɛ fɔ an bɛ dɔɔni dɔɔni fɔ an ka kɛlɛ kan n'an y'a bɛɛ fɔ don o don a tɛ bɛn donc ka bɔ kuma la n bɛ autorités fo k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye anw fana seko ye transition dɛmɛli la ka cɛsirikɛla ka cogoya min na dɔgɔtɔrɔso ninnu baara min kalifala u ma walisa u ka se k'o kɛ a kɛcogo la ka u hakili lajigin walima ka se ka maa minnu ni u ti baaraw kɛ u kɛcogo la ka se ka olu bɔ yiri na pour que jama bɛɛ lajɛlen k'a dɔn degun bɛ an kan degun bɛ an kan bi k'a fɔ fo degun bɛ an kan donc n'u sera ka an ka welekanw lamɛn a bɛ diya an ye an ti ka foyi wɛrɛ ɲini an ka sigi ka kuma an bɛɛ ye maliyɛn de ye can a mana gɛlɛya cogo cogo jamana in kɔnɔna na n'an sigira ka kuma an bɛ solution sɔrɔ problème na donc ala ka jamana yɛrɛ basigi an bɛ aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ma nafolo la sanuma o de ye kɛnɛya ala ka kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana basigi jama Jimi an b'i fo merci beaucoup professeur Landuro i ka kuma kuncɛ kuma san'an ka babu datugu san'an ka babu datugu n b'o o welewele kan kelen min Jimi y'a kɛ k'o kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ne y'o de fɔ n ka émission dɔ la kunun ne ko an bɛ transition dɛmɛ wale de la tan k'a jir'u la ko nkalon bɛ ka tigɛ u ye yɔrɔ minnu na k'a jir'u la mɔgɔw ka hakɛw bɛ ka ntaraki yɔrɔ minnu na k'a jir'u la fana taabolo ye min ye pour que ka kɛnɛya sabati an ka Maliba in kɔnɔ parce que ne b'a dɔn waati dɔw la fɛn dɔw bɛ dogo jamana ɲɛmaaw la a bɛ f'u ye dɔrɔn ko nin ko in ko nin yɔrɔ in ka ɲi nka ninnu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka laɲini ye fɛn wɛrɛ de ye mun ti u ka sariya ye mun ti banabaatɔw ka hakɛ ye mais an bɛ fɛ n'u bɛ fɛ k'o ko jɛya u y'an wele yɔrɔw la o an y'a ko jɛya o mais hali bi n'u hakili a ma jɛya de u yɛrɛ ka na u sen jɔ pɔnze u yɛrɛ ka n'u sen jɔ o yɔrɔw la k'a lajɛ u yɛrɛ ye ka faamuyali kɛ u yɛrɛ ye an ye gafe minnu d'u ma k'a fɔ ko nin ko in bɛ yan nin ko in fana bɛ yan n'u ma dan an na u yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ bila a la an y'o de fɔ an ka audit dɔ kɛ donc u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ an na n'u y'u kɔfilɛ an na u y'u kɔfilɛ jama de la parce que an bɛ jama ɲɛmaya de la wa an ka baara ye min ye fana ka jama n'o ye patient ye n'o ye banabaatɔw ye k'olu ka hakɛ fana lapasa an b'o baara de la banabaatɔw fana k'a faamu k'a fɔ an b'a dɔn ko an ka nin grève bɛ se k'u degun dɛ nka n'an ma nin degun kelen kɛ pour que hɛrɛ ka na kɔfɛ a bɛ gɛlɛya n bɛ misaliya ta transition yɛrɛ la a ma fɔ ko embargo kɛra an na wa jama bɛɛ ma wuli ka embargo kun wa a kun ni kɔrɔ pour que an ka bi sɛgɛn kɛ ka a ɲɛ bila sini lafiya ye o donc an fana b'o o sɛgɛn kelen de kunna ta pour que ka sini lafiya sɔrɔ hali ni anw tɛ anw denw anw mɔdenw olu ka o lafiya sɔrɔ parce que an tɛ se ka kɛ ko an ka jamana taabolo ka kɛ nkalon dɔrɔn ye an tɛ se ka kɛ k'an ka jamana taabolo ka kɛ anw yɛrɛ ninkun ye dɔrɔn k'a sɔrɔ jama ka hakɛ bɛ ka taa k'a sɔrɔ jama ka furakɛliko cogo ɲuman o bɛ ka ntaraki mɔgɔ dɔw bolo donc u k'an faamu u ka hakɛ to wa u ka dugawu don kɛ ka wuli ka jɔ fana kɛ anw ye pour que an ka nin grève in an bɛ laɲini minnu na olu ka sabati bɛɛ ka segin ka taa i ka baara la pour que k'an ka faso in jɔ n'o ye Maliba ye. Professeur an b'i fo. ne de ka foli b'aw bɛɛ ye. Voilà a sɔnna ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen di an ma grève ko in na parce que Mali kɔnɔ an bɛ don min na ko bi bɛɛ bɛ ka taa ni hakilinata ye maa caman bɛ ka kuma ka sɔrɔ u ma a dɔnbagaw wele ka ɲininkali kɛ maa caman bɛ ka kuma ka sɔrɔ u ma se a kɛnɛ kan k'a lajɛ min bɛ yen nɔ grève ko in bɛ cogo di donc nin bɛ kɛ sababu ye a bɛ maa caman bɔ kunpan na ka maa caman bɔ fili la an b'aw fo o la tuma bɛɛ tuma o tuma n'an ye wulikajɔ ta k'aw sɛgɛrɛ kunnafoni ɲinini na a bɛ a lase an filɛbagaw ma donc k'aw fo o la kosɛbɛ. I ni ce i ni baraji.
donc an bɛ segin aw ma k'a fɔ ko Malilatu sera ka kibaruya ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan syndicaliste ka niveau la grève ko min bɛ Point G ani Gabriel Touré la o de ye nin ye an b'a jira k'a fɔ ko an ka dayɛlɛlen don fɛnɛ Point G ɲɛmaayaso fo ka taa se Gabriel Touré ɲɛmaayaso fɛnɛ kan a ka ja ka se ministère de la santé ma parce que kunnafonidila i bɛ bɛɛ lamɛn bɛɛ b'a a ta fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ a tranché maintenant jumɛn ta bɛ sira kan jumɛn ta tɛ sira kan jamana kɔnɔdenw ka jugement bɛ porter o kan kosɛbɛ donc fan kelen na fasa tɛ an bɛ fan bɛɛ la fasa mais i b'a ye k'a fɔ ko baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna la yɔrɔ dɔ la sɔrɔli ka nɔgɔ ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan o gɛlɛya bɛ an kan kosɛbɛ o de y'a to tuma dɔ la mɔgɔw bɛ a critique kɛ k'a fɔ ko tuma dɔ la ko an bɛ fan kelen lase ko fan kelen nɔ tɛ lase o bɛ tali kɛ nɔgɔya de la maaw la sɔrɔli sira bolo ma donc an bɛ aw fo aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.